an filɛbagaw foli ni tanu bɛ ka taa aw kelen-kelen n'a bɛɛ lajɛlen yɔrɔ kabiyana fo aw sigiyɔrɔ la aw bɛ ka Mali kunnafoni.net TV de lajɛ ni wagati na an bɛ Dankoroba kɛnɛ kɔnɔ n y'a fɔ aw ɲɛna n ko Dankoroba ko dama dama o de ka di anw ye ko o ko bɛ yen nɔ n'a bɛ Dankorobaw ko fɔ anw m'an sen don olu ko masinaw de la o kumana bi Dankoroba kɛnɛ a wulila ka maa dɔ sɛgɛrɛ denmisɛnnin min don mɔgɔkɔrɔbaw ka kuma don ko denmisɛnnin tigɛ ko ɲuman a bɛ mɔgɔkɔrɔba dɛgɛ nɔɔni nka ni a bɛ fɛ k'a cɔngɔn yɛrɛ de o kumana bi an wulila ka maa min sɛgɛrɛ sa mɛni da ye mɛn tigida ye n bɛ kuma d'a ma parce que n'o fɔ ɲɛna ka to ka présentation ninnu kɛ ne filɛ ne bɛ siran dɔɔni quoi mais ni ma fili est ce que mɔgɔ ninnu dɔw tɛ yan fɛn ninnu malokisɛ kumaba dunbagaw dɔw d'accord donc ani Miya Jara de bɛ ɲɔgɔn fɛ sɔgɔmada in na Dankoroba kɛnɛ kɔnɔ an n'a bɛna jɛ ka baro kɛ Miya Jara ye jɔn ye Miya nana cogo di musique kɔnɔ comédie kɔnɔ an bɛna baro kɛ nin bɛɛ lajɛlen kan sini ma sinikɛnɛ an ka se ka a dɔn k'a fɔ Miya de ye nin ye anw bɛ se ka nin de fɔ Miya kan Miya ni ɲankuma nse ko de baasi t'i la alhamdulillah baasi foyi tɛ n na o diyara an ye bi an y'i wele ka na an ka plateau kan an ka ɲɔgɔn masala an bɛ fɛ k'a dɔn Miya yɛrɛ ye jɔn ye an kɔni b'a mɛn Miya an b'a ye télé la mais an t'a dɔn i ye mɔgɔ min an bɛ fɛ k'a dɔn Miya ye jɔn ye Miya bɔra jɔnw na ok fana diko ni ye ɲininka o la o diyara n ye n bɛ filɛlikɛ jama ni lamɛnnikɛ jama bɛɛ lajɛlen fo k'u bɛɛ lajɛlen ni ɲankuma kosɛbɛ ne tɔgɔ Mamou DIARRA awɔ ka bɔ san toro ani 40 la ndesane Mayara so awɔ o ye ne fa dugu ye ne ba bɛ bɔ Parana ni bɛɛ bɛ n dɔn Mamou DIARRA bɛɛ bɛ n dɔn Miya de la awɔ donc Miya Mamou de tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ ye voilà Miya in nana cogo di Miya fɔra ne tɔgɔma de ma ne tɔgɔma kuma u b'a baro fɔ a denmuso filanan a tun bɛ fɔ a ma Mamou dɔw b'a fɔ Mariam ale dɛsɛra ka o de fɔ a nana ni Miya ye Miya sɔrɔla ten mais n'i ye dɔw ɲininka u b'a fɔ ko bɔbɔ tɔgɔ don k'a sɔrɔ o tɛ denmisɛnnin dɔ de ma se ka Mamou fɔ dɔrɔn Mamou fɔ k'a latilen tɔgɔ in sɔrɔla ten d'accord Miya o diyara n ye kosɛbɛ mais ne ma se ka fɛn dɔ de faamuya ni kɔni ye mɔgɔ o mɔgɔ ɲininka n'u bɛ bɔ san yan'u k'a fɔ ko n ye san ka ye u b'a fɔ ko san toro ani 40 la ko tɔgɔ in ka di dugu in ka di de sa e ma se in fɔlɔ fana n'i ye tuuru cɛ ye ala i bɛ to ka taa san o san bɛɛ bɛ taa ça fait san yɛrɛ de ka di san yɛrɛ de ka di ala yɛrɛ de sanja Allahu akbar o kuma na bamananw ka kuma don ko yanni k'i bolodenkɔni 5 ɲɛsin walifaso ma tan si yɛrɛ tama o ɲɛna kojugu Miya bi an bɛ na baro kɛ jamukan kɔnɔ an bɛ fɛ k'a dɔn Miya bɛ dɔnkilida sɔrɔla cogo di ok o question diyara n ye ne kɔni dɔnkilida sɔrɔ artisiw kanu de kama ntɛ ne ye bɔbɔ hɔrɔn de ye dɔnkilidala ma bɔ an fɛ yen yɛrɛ ne de kɛra mɔgɔ fɔlɔ ye ni n ka kunkolo gɛlɛya ni tulojaleya ntɛ a ma nɔgɔya artisiw yɛrɛ de kanu ka di a kɛra ɲamakala a kɛra artisi kunda n'i ye dɔnkili duman na dɔrɔn i kanu bɛ don ne na fo sisan Allahu akbar donc dɔnkilida yɛrɛ sɔrɔla kanu de se fɛ awɔ n'o tɛ i tɛ ɲamakala ye dɔnkilidala taw bara ayi sisan nɔ misaliya ni ne ye ɲininka ka dɔnkilida yɛrɛ diya e ye a mana kɛ cogo cogo hali ni artisi caman ka di ye ɲamakalaw ka di ye mais i b'a sɔrɔ mɔgɔ kelen bɛ yen nɔ n'i y'o lamɛn dɔrɔn sunɔgɔ b'i minɛ o ye tiɲɛ ye mais est-ce que a nin bɛɛ de ka di ne ye a bɛɛ de ka di mais n kɛtɔ ka tunga guna kɛ bɔngana ka émission n y'o compétition kɛ n yɛrɛ taara fo finale la u b'a fɔ i ka dɔnkilidala dɔ ka i ka dɔnkilidala dɔ ladege voilà hali ni m'a ladege min kanu b'i la a don ne ye naani kuli de fɔ o de bɛ ne ka papiyew ka bɔngana Mayiga fɛ yen ni ye kɔrɔbalen dɔ tɔgɔ fɔlen dɛ i bɛ se k'a ka dɔnkili dɔ kuntigi an ɲɛ naani kulu ka dɔnkili dɔ ka kanubagaw hakili jigin a la sinon a ka dɔnkili dɔ bɛ yen nɔ ni ne ye nin dɔnkili in lamɛn n dɛsɛra
a ka ɲi sa komi ne yɛrɛ tɛ dɔnkilidala ye ne tɛ se dɔnkili e ka ne hakili jigin o dɔ la ta bari nani kulu ka dɔnkili ninnu bɛɛ ka di ne ye yɔrɔ dɛ a ko tilo ŋana sɛbɛ sa ala sɛbɛ kana tilo sa tilo mana sɛbɛ sa don min na sɛbɛ na n kɔrɔ fɔ yɔrɔ caman na ne dɔnkili min y'a dɔnkili a ye koda ne kan a dɔnkili bɔ wagati a ma nɔgɔya dɛ nka a ka ɲi dɔnkilida hukumu kɔnɔna na i ye album dɔ bɔ ma album bɔ fɔlɔ mais morceau caman bɛ n bolo baaraw bɛ sen na baaraw bɛ sen na n'ala sɔnna min ma album bɔ dɛmɛbagantanya de don wa tari kelen album bɔ yɛrɛ de ma diya min ye n b'a fɔ i b'a sɔrɔ a kuma de ma se n bɛ se k'a fɔ ye bari morceau minnu bɛ n bolo yɛrɛ ani clip minnu bɛ n bolo a ka ca ni album yɛrɛ ye mais fɛn bɛɛ ye latigɛ ye n'ala y'a latigɛ don o don komi tuma ma se voilà o tɛ se ka kɛ a b'o de bolo o diyara n ye min y'a ye furu kɛ awɔ n furulen don tabarikala n desani Mia an b'a ye i bɛ dɔnkili da i bɛ cɛtiribɔ fɛnɛ kɛ nin baara fila a donna ɲɔgɔn na cogo di e bolo nin bɛɛ ye artisiya hukumu de ye kosɛbɛ n y'a daminɛ ni musique kɔni ye mais don dɔ komi n yɛrɛ de kulo ka gɛlɛn quoi ni ye fɛn min da ni kan ko n ka kɛ f'i k'o kɛ n bɛ sɔn ka nɔbɔ o ko la quoi don dɔ de sigilen tora n terimuso dɔ cɛ ale tun bɛ Sulemani Sise ale b'o ka baarakɛyɔrɔ la quoi réalisateur Sulemani Sise an tora kuma de la ne ko n ko tiɲɛna n ko film tourner ka di ne ye ni ne y'o sɔrɔ don o don n ko a bɛ kɛ ne na nkalon ye ko ye k'ale dun bɛ baara kɛ film tourner ne ko ayi kana nin fɔ n ye ko awɔ k'ale bɛ baara kɛ ne ko n ko bon n k'a ka hakili to ne na ko ne t'a dɔn ne n bɛ taa a daminɛ yɔrɔ min n'o tɛ film tourner ka di ne ye don dɔ kɛra sunkalo fɛ ne yɛrɛ n ye n ka suntigɛfɛnw dilan n bɛna suntigɛ tɔ man jan sɔɔni dɔrɔn n ka telefɔni sonnina o ye n wele Gaku ko n'a sɔrɔ n bɛ se ka na sisan ko Sulemani Sise bɛ ka film dɔ fɛ ne ko n ko sisan suntigɛ bilala ye ne taara suntigɛ olu yɛrɛ fɛ yen Balabugu Sulemani Sise ka so min bɛ yen n taara sɔrɔ k'u bɛ dɔ de nɔfɛ a film tun ye min ye a film bɔra ko min ye u tun bɛ ko cɛ dɔ muso min tun bɛ ka rôle jouer n y'a dɔn k'a ba de banana a kɔni tun taara u ka dugu la awɔ u mɛnna k'a sɔrɔ awɔ u ye ci bila a ma k'u kɔni bɛna mɔgɔ ɲini n'o don n'a ma na k'u b'a mɔgɔ bila place la a don ale ka caméraman ye tubabu de ye a ko ne ma ko est-ce que ne delila ka film tourner ne ko ne ma deli k'a tourner a ma deli ka kɛnɛ ɲɛna hali ne yɛrɛ bɛ musique min sira fɛ ma deli ka clip bɔ ma deli ka taa clip tourner n'aw fɛ yen n kɔni bɛ taa répétition na sofa la groupe sofa n ko ne b'o dɔrɔn de dɔn ne tɛ foyi dɔn artiste caméra ko ninnu ɲɛdɔn kana ale ko ne ma ale bɛ kɛ ne kana fɔ ale cɛkɔrɔba ye ale bɛ kɛ komi ne cɛ sunguru ni ne y'o minɛ ne bɛ fɛ k'o bagabaga walasa ka ne cɛ ye ka ne to yen ko ne bɛ mun kɛ ko ne k'a kɛ ko mɔgɔ ne girira ka da kan ka kuma fɛ cogo min fɔ mi yɛrɛ k'a bagabaga ko ni y'a ye n cɛ kɔ a yɛrɛ ko ne ma tubabukɛ yɛrɛ y'i kun bɔ caméra la ko ne de m'a fɔ sisan ko ne ma e ma deli ka kɛ a don a diyara Sulemani ye mais a ye nin kuma kelen de fɛnɛ fɔ ko ni muso ma na ka bɛn a ma ɲamɛ muso nana ka bɛn a ma a ko k'a b'a hakili to ne na fo caméra yɛrɛ jɔra ne kan o don f'u ye buruburuni di ne ma ne ko n ko bɛɛ b'a la a sɔrɔla ten ani Isa Kulubali n yɛrɛ ka don a la yɛrɛ o sababu bɔra Isa Kulubali la comédien dɔ Jawara ale yɛrɛ de sababu la n donna a la bari n kun bɛ taa dɔnkili baro fa voilà n bɛ taa dɔnkili répétition de la ale fɛ yen
am be to ka fa yana ngale bi chatiri ni filmu nga ka ne to ko do aba fo ne ma bia to ka donc le da kono sa ne ba fa ngu filmu ni bi so nga no ko ya halere ma ko ya dondo aka chatiri do ko mbi ai snaka ne wele te fana da ko ne be mi ne ko ne bi so ko ne bi se kana ni fini nyuma no mi ke patron do msui o yoro be ne sirai yo yoro ni ke ma bere kun tahla mais montage yere ke to ale yere filla ni ma aga mo ko ke yere de mana ni musuya ko ne ka image ka ko image ka ngo jugo ore sababu ene sefu ya ka ke bara ka singa ke kuda yeti et c'est fin Sidibé Boagal Sidibé o fene ka filmu le wura de segu o fene boto o fene ne weli ko ne ka image ka ya ine ko fo Sidibé nyana ko ne ka image ka ine weli ko ne be mi asora an yere ko mi ka tourner bolo da kata Burkina ko na soro ne bi se ka tango mita ko mita ke nyamakala de ala ngonti sena nyamakala yala mais ne ala e fem latige o be ke kwa depuis Bamako o be segu ne ko ne tisi ko ne ka ta kabita nyefoni hali mbe kare kono ngonti se nyamakala yala aso ne dokonu fene be no fe kala ta ke nyamakala ya ala no ko ni olo fene be ka joro manye ni kara artiste ko ibi sef ibi awo ibi sigi fembe ka ne tara ne dongli kelen flada wali o be ka ne magiye ngoni se nyamakala yala ngwe ngi yaba tono Sidibé ngo mo ko wera nyini iga bla ne bi segi ngi ga baraka de cheyolo ko no kama ngele o ya fokone ga daka tan dongli do no dada ko me ko kay no ngati mabane 56 minutes bolo est 36 secondes ngone se ka be ka fu ka dongli fe o belan ngone ti se kwa abo amaya ko ne bi se ne kala ne do ya ngo mi se do ni ngoni fe ngoni dia mi se ka kala ngal na kera anglais ni gone ka ke ne ba akalanga na a religieux clock ngala na fa yemene merci salfu tarawira no do kuno ko fena sina ka senaro yoro do 50 do 70 nema kuno ka ke d'accord ka muso yi kwa bare ne ka image kele mi fena bora o jara tono Sidibé ko sobe o ka soro ko ate fait qui perdi voilà ne fena yo ori orali ke a jara image fena jara aya promesse tane kabine wulele wura duguba sigila o fena kerate nana a sigara no baraka ne mere fa kanye ni sigari ka barala doron akai ne biso ako aya sina ka sinaru takadnema fulu yere aka baragala yere kum pariera ko ne tise don folo militara ne ake kasora madere ka kenyana mais ne ni jura chugo mi doro besna kapa ay mi ke plateau era kasera abi 15 ou 20 minutes vo bego nya fa bi si dogo ya fa di si ma fo do parera ka wardi ko nya ko si akoma no o yoro fena afere klala ka yera do mbu fena fain kuna so mi se ka woro bari awa ko hina be ra ko abse abo ore na ni pena fana sira fana ka penda ju fana sababu narate na ka tugu nyama ni filmu chara miya ko dakanka corona tigi alu ya fo konti se ka jugu ya woro lige ko bare ko je suis timide quoi no ko ye nebisi o jugu ya woro li fena tida mun fena sira ko ke ai klokun gele yala foi ti kamanaga klokun gele ya ko na d'accord miya mais ni bara fla ate ɲɔgɔn tiɲɛ e bolo dɛ non ate ɲɔgɔn tiɲɛ bari film ye wakati ko de o tournage wakati ko de quoi musique dun kuma bɛɛ bɛ se ka kɛ wakati mais ni ye film sɔrɔ i b'a sɔrɔ wakati dɔ de programme mi k'i bolo ate foyi tiɲɛ o mais sisan nɔ cɛlasigi baaraw bɛ yen musique baaraw bɛ yen théâtre baaraw bɛ yen nin bɛɛ bɛ se ka kɛ min fɛ n si tɛ ɲɔgɔn tiɲɛ n tɛ fankelen fɛ yɛrɛ u si tɛ fankelen fɛ non n tɛ fankelen fɛ bari n'i ye baara min kanu i b'o kɛ facilement cɛlasigi baara o ye ni kɔni nana so o diyagoya o n tɛ hali ne cɛ ka dumuni mɔgɔ t'a tobi ne ayi ne mana bɔ ka taa yɔrɔ ne bɛ segin ka na o tobi de ayiwa o kumana kuma y'an sɔrɔ ye o ye ka de passage ka virgule kɛ k'o fɔ bogotigiw ye donc bɛɛ k'i jija i cɛ ka dumuni o f'u ɲɛna dɛ i yɛrɛ bari ne ye jara de quoi
n'i ye jaramuso dɛsɛlen cɛ ladonna dɔrɔn ɲininkali kɛ si to a ne bɔgɔlama quoi y'an bilalen a waso binaku yɛrɛ ka siɲɛ kelen d'accord Mia miziki kɔnɔna na i yɛrɛ ka dɔnkiliw i ye dɔnkili minnu bɔ i ye clip minnu kɛ e yɛrɛ fɛ mɔgɔw y'i dɔn ni jumɛn ye mɔgɔ ye ne dɔn ni sangɛmɔ de sangɛmɔ awɔ bari ne ka bɔbɔ mise o kɛra laban na ne ba kun ma sɔn n ka dɔnkilida yɛrɛ de ma a kun ka di ne fa kɔni ko bɛɛ n'i da kan don ale ma problème dɔn mais ne ba ma sɔn bari ale ko k'an ye bɔbɔ hɔrɔn ye k'an man kan ni dɔnkilida ye ale ma sɔn cogo si hali ne nana nɛgɛn ka don misiki kɔnɔ a nana sɔn bamanan dɔnkili o yɛrɛ sɔrɔla tungaguna in de senfɛ o yɛrɛ de la u y'a dɔn ko ne bɛ misiki yɛrɛ de kɔnɔ tungaguna senfɛ mais ala y'a kɛ ne taara yen fana ne y'a daminɛ ni bɔbɔ morceau ye bɔngana fɛnɛ ko bɛɛ ka t'i ka jargon o de la laban fo o gɛlɛyara ne bolo bari n kun ma bɔbɔ dɔnkili labɛn quoi awɔ a ma se ka fɛn o kɔfɛ de a y'a ye bɔbɔ hɔrɔn bɛ ka dɔnkili da kɔfɛ a ka sɔrɔ ka sɔn musokɔrɔba ye e ka i kan fili sangɛmɔ in na ta parce que dɔnkili est-ce que ne b'a dɔn sangɛmɔ sera an ka ɲɔgɔn sɔrɔ santoro ni karante la sangɛmɔ sera sangaw yo nin tɔlɔ ye tɔlɔ ɲuman ye sangaden min mana kɛ faransi ngaw kana i mana kɛ ameriki dugu min na ngaw kana sangaden min mana kɛ lajinɛ ngaw kana i mana kɛ burkina dugu min na ngaw kana sangɛmɔ sera an ka ɲɔgɔn sɔrɔ santoro ni karante la sangɛmɔ sera sangaw yo nin tɔlɔ ye tɔlɔ ɲuman ye tiɲɛ ye weleli ye nka ka kɛ wolomani fɛnɛ ye maliyɛnw an ka taa san o ka bɛn tiɲɛ ma nka san ka min mana kɛ yɔrɔ min na o kuma n'olu tɛ mɔgɔ wɛrɛ tɛ taa sangɛmɔ in na fana digo ne ba yɛrɛ olu kun b'a baro fɔ ne ye tuma min olu b'u ka denmisɛnninya la dama kalamako ni sangɛmɔ kun sera k'i to yɔrɔ o yɔrɔ i bɛna ba ma n'a sɔrɔ i furula mɔgɔ ma min ni sanga tɛ kelen k'a dɔw ka furu kun bɛ tiɲɛ la n'a cɛ ma sɔn a ka na sangɛmɔ la tellement que a kun ka di ye fana digo n'i ye siɲɛ kelen kɛ sangɛmɔ la san o san i bɛ taa sa ayiwa o tuma na mugu fara bɛ yen ala bɔbɛn bɛ yen su fɛ ni dugu jɛra an bɛ tila ka taa sangɛmɔ jɛgɛ duman bɛ fan bɛɛ jɛgɛba bɛ yen nɔ a sɔrɔ ka na ɲɔgɔn sɔrɔ fɛrɛda la wulada fɛ ɲɛnajɛ sugu bɛɛ bɛ yen ala la tiɲɛ na sangaw kan ka girin san kɔ ayiwa Mia hali sisan nɔ miziki hukumu kɔnɔna na e ka don dɔnkilida la ka na se sisan ma wagati joli don ne ka don musique la ne donna musique la ka taa a kuma yɛrɛ ka daminɛ o kɛra fin 2003 début 2004 ne kun bɛ Grantigi Bugu tellement n kun bɛ du kɔnɔna min na n bɛ du kɔnɔ mɔgɔw sɛgɛn kuma bɛɛ i b'a sɔrɔ n ka arajɔni bɛ n bolo ko bɛ musique lamɛn n bɛ musique morceau dɔw labɛn ba bɛ mɔgɔw b'a kɛ yɛlɛ yen na n tor'o de la dɔ b'an ka du kɔnɔ ko ne ma ko Sabu Dorince bɛ nin quartier la ko mɔgɔw ko k'a ka ko ka nɔgɔn jɔn Sabu Dorince kɔrɔbɔrɔ dɔnkilidala ne ko n ko an ka quartier la ko awɔ mɔgɔw ko k'a ka ko ka nɔgɔn dɛ ko i bɛ se ka taa u bɛ se k'i guider ka taa artiste fan fɛ ne ko kuma ye tiɲɛ ne taara Sabu Dorince ka yɔrɔ ɲini k'a dɔn ka s'a fɛ yen a ko bon ne ka to ka na komi maître don ne ka na dimanche fɛ fana ni nana a b'a lajɛ ne n bɛ se ka dɛmɛ cogo min ne bɛ soli ka taa dimanche ne bɛ taa sɔrɔ o ma wuli yɛrɛ muso bɛ daraka bɛɛ dilan kan a wulila tuma min muso mana na daraka sigi mais tant que ne sigilen bɛ a b'a ka daraka jigin ka bɔ a ka tabali kan a bɛ ne ta ɲɛnabɔ walayi a b'a fɔ ko dɔnkili min bɛ ne bolo ko ne k'o dɔw da tan walima a bɛ dɔnkili dɔw fɛn ne k'a da a bɛ karansi dɔw di ko n k'a da wa n ye wagatinin k'o la a ko sisan k'ale b'a dɔn ko courage bɛ ne na k'a bɛ taa ni a teri dɔw groupe Sofa
k'a bɛ taa ni ye Cheikh Umaru Tunkara a yɛrɛ banna sisan Ala ka hinɛ ni silamɛ furu bɛɛ la ani Iremi Mariko a taara ne kalifa olu la comme Cheikh Umaru tun bɛ piano fɔ tuma caman ne n'ale de tun bɛ répétition kɛ ne donna ten dɔɔni ayiwa Mia Ala ka ani sababu ɲuman bɛn mais nin bɛɛ la Mia bɛ sumu sigi yan awɔ n bɛ sumu sigi yɛrɛ mais concert ninnu i yalala nga yalala bari n'i bɔra hali Bamakɔ dafɛ dugu dɔ la i ye dɔ kɛ kosɛbɛ Burukina kɔni kuma bɛɛ an bɛ taa tournée la yen kuma bɛɛ hali jan coronavirus daminɛ kuma o y'a sɔrɔ an y'an ka tournée kase yen ka sigi a y'a sɔrɔ a kuma bɛ sen na awɔ n ye korisi an delila ka Musangare ka dɔnkili fana laminɛ Dakar an taar'o la o tun ye concert dɔ ye ayiwa mais i da sera korisiya ma i ye dɔn fana kɛ n ye dɔn kɛ bari tuma min bɛ sofa mɔgɔw bolo ɔrɔ district la olu ka dɔnkɛlaw bɛ sanfɛ n ko n bɛ taa dɔn kɛ olu yɛrɛ kuma ko cɛ bari ni mɔgɔ min ye n farisogo cogoya kan o b'a fɔ ko ne se dɔn na ni dɔw yɛrɛ ye u b'a fɔ ko n tɛ se ka ko gɛlɛn kɛ hali kunna sira an kɔrɔ ne ka baarakɛla ko ne tɛ se ka ɲɔ susu ne yɛrɛ cɛ yɛlɛla la o kuma na o ye ne wele ko n nana n ka kuma la ne bɛ fɛn bɛɛ kɛ fɛn bɛɛ n taara n ko n bɛ dɔn kɛ o yɛrɛ ma sɔn mais n y'a ye olu tɛ ka sɔn n yɛrɛ wulila n taara centre Togola la Sabalibugu n taara n tɔgɔ sɛbɛn yen bari u kuma da la n kun bɛ dɔn kɛ kuma t'o kɔfɛ ani k'a lajɛ artistes bɛ taa fɛn min kɛ concert yɔrɔ la n y'o daminɛ Jelika Jawara de kɔ n terimuso tun bɛ dɔn kɛ ale ye artiste fana ye ale de sababu la n ko ale ma n ko n'a ye dɔn sɔrɔ don o don n k'a ka fɔ ne ye ale yɛrɛ ko k'i bɛ taa mun kɛ o yɔrɔ la n ko ne bɛ taa lajɛ artiste bɛ taa min kɛ ne de m'a fɔ n bɛ kɛ artiste ya don min yɛrɛ ne yirala Jelika Jawara la ko nin bɛ se ka dɔn kɛ mais ne taara n taara ye ni bɛ concert yɔrɔ nin na i k'i yɛrɛ lamaga o de ka d'u ye quoi ne ko ne bɛ se o ɲuman na ja dɔnkɛla bɛ wari sɔrɔ koyi ni wari jiginna ne y'o kɛ tiɲɛ na ne ko ni fɛn ka di ayiwa o tuma na de passage an bɛ kuku kɛ dɔnkɛla bɛɛ lajɛlen na an bɛ dɔnkɛlaw bɛɛ lajɛlen fo cɛman fara musoman kan ko nin y'olu fana ka kuku ye Mia a ko ma nɔgɔn donc depuis e kɔni y'o kɛ siɲɛ kelen dɔrɔn ko nin ko in filɛ nin tɛ dabila don min yɛrɛ n bɛ micro yɛrɛ minɛ hakili b'a la hali ɲinan yɛrɛ n y'a fɔ kɔkɔ danbɛlɛ hakili ma sigi a kɛra 2000 tuma min n somɔgɔw bari a sɔrɔ denmisɛnninya bɛ yen nɔ u ma sɔn mais n y'a mɛn ko kɔkɔ danbɛlɛ bɛ tourner na n bɔra a sɔrɔ an bɛ tɛnɛ kan n nana san dugu kɔnɔ ka na bɛn kɔkɔ danbɛlɛ ka concert ma tellement gɛrɛlu la ka gɛrɛlu la a y'a sɔrɔ o tuma n bɔlen Bamakɔ ka taa yɔrɔ burusi kɔnɔ n'a fɔra ko ka bali ninnu kɛ quoi ne ni dɔn minnu bɛ bɔ yan olu fana b'o kɛ dabaliban ma donc e tun ye sari ye ne tun ye sari ye dɛ tun bɛ wele ko misi ne tellement ne gɛrɛlu la kɔkɔ danbɛlɛ ka guitare fɔla yɛrɛ dɔn ko artistes ka di ne ye kojugu ne gɛrɛla o ko mana ko mun do tellement n bɛ ɲini ka don minɛnw kɔnɔ ne ko n ko artiste a ka di ne ye mais ne t'a dɔn n b'a kɛ cogo min ne ko o ye ne yira kɔkɔ la ne tun bɛna taa u nɔfɛ koyi o tun bɛ kɛ ne talen o ani y'a mɛn cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba b'a fɔ k'a jara ɲama diya ne y'i ma taa de i bɔra a kalama de kɔkɔ ye micro di ne ayi ko ka musique dɔ ta ne ko ne ma deli ka musique a ka di ne mais ne t'a dɔn a bɛ kɛ cogo min ko mais ne ka nin lamɛn n k'a lajɛ a don ne ye dɔnkili dɔ kun tigɛ o la hali sisan o dɔnkili yɛrɛ bɛ n bolo n bɛna n'Ala sɔnna ma a bɛna fɛn o bɛna da an ka plateau in kan yan nɔ problème t'a la n bɛ se k'a dɔn i b'a kun tigɛ plateau in kan de je vous adore venez danser je vous adore venez danser. La vie est belle quand on est heureuse. La vie est douce quand on est heureux. Dunia kadi ni dunia dia nyako soro dongilida ni dunia ninka fendo ye. Mama bénissez-moi
papa papa bénissez-moi. Hey. O kuma na ko ne ma no ne ya to kana ba mana ngala mai. Alala ado anglais no ne kumuni mbege ko ne mangene chiena fo ngakli na la sigi kuma ika kene dianye ko redo ni mo ni e fen kanu donc we be sira chama nyine ala ali sisa me do awure ke parce que ne nyebe ni ko na chugo mina mizigi be mia bulu chugo mina ni ani tulongeti benare mia ni wakati na ni mɔgɔ min ko ne bɛ fɛ ka miya dɛmɛ pour que album ko ka se ka a ka album ko ka se ka basigi ka album bɔ o ko bɛ cogo di me dɛmɛ de ɲini na ntɛ ni y'o mɔgɔ sɔrɔ bi ne kɔni pɛrɛlen no ne pɛrɛlen no a bɛɛ la awɔ d'accord ni i b'o dɛmɛ min fɔ n ye dɛmɛ fɔlɔ min yɛrɛ sɔrɔ wa fana digo ne hali n ka clip fɔlɔ ne y'a sɔrɔ ko courage bɛ ne na ne ye dɛmɛba de sɔrɔ artisiya kɔnɔ ko courage bɛ ne na don dɔ kɛra ne ka Africa show fɔlɔ yɛrɛ an taara a don a sɔrɔ sangemɔ ye morceau kɛlɛ min ne bolo taara Africa show la a donni kama bɛɛ wulila ka tɛgɛrɛ fɔ ni bɛɛ ye dɔn kɛ o ma se ka kun ne golo fɛ a sɔrɔ maa dama de kun ye invité ko ni muso in ka di ne sa ko ne bɛna émission in bɛɛ suit mais depuis ne yɛlɛla ni mɔgɔ ye tɛgɛrɛ fɔ ne ko n terimuso ma bari ale kun bɛ ka dɔn kɛ ne kɔfɛ ne ko yi ne tɛ se ka sigi n ko joie dɔ bɛ ne golo kan quoi n tɛ se ka foyi de kɛ n ka taa yaala bi su in na kɔni n kɔrɔ sufɛ yaala tɛ o bɛɛ bɛ n kɔrɔ fɔ la ko n tɛ sɔn sufɛ yaala ma n ko su in na kɔni an bɛ yaala an bɔra ne ka moto ta n'an taara animation kɛ yɔrɔ an tɛ ka se ka ɲɛ sɔrɔ animation kɛ yɔrɔ la tellement joie bɛ ne kan a don y'a sɔrɔ komi an bɛɛ bɛ centre Togola la sigɛsi dɔ kun labɛnnen b'an bolo an bɛ ko ne n'ale bɛ jouer ni dugu jɛra an bɛ taa o jouer fana daminɛ o dugusajɛ filanan ne n'ale b'o répétition na ne bɛ dɔn kɛ dɔnkili da kan to moto ka moto boli ka nɔgɔ bolo kan donc tɛgɛ fila bɔ a la mi o bɛɛ kun ye Africa show joie ye awɔ kɛ mɔgɔw ye tɛgɛrɛ fɔ n kunna min na dɔrɔn an tor'o de la ka na se Tour d'Afrique yɔrɔ la cɛ dɔ tugura an kɔ a b'a ka Mercedes la a tora a fana bɛ yala ka mobili kɔnɔ ne terimuso nana fɔ ko cɛ dɔ b'an ko su dun golen don k'a fana bɛ ka yɛlɛ dɛ ne ko nin don in cɛ o an b'an ka répétition min kɛ ka tila ka yɛlɛ ale fana a tugura an kɔ fo Kalaban fe la Kalabankura fe yɔrɔ in ne ko ne terimuso k'a ɲininka komi o bɛ kɔfɛ n ka mun de kɛra ko ayi k'an bɛ ka yɛlɛ k'ale fana bɛ ka yɛlɛ ne ko ye tiɲɛna o kɛra fatɔkɛ ka kuma ye n y'o de fɔ a y'a sɔrɔ n t'a fɔ fɛn ma an k'a dabila an ye fe tigɛ ne yɛrɛ lanti ne ko mun ko ayi k'an bɛ ka yɛlɛ k'a fana bɛ k'ale layɛlɛ a fana bɛ ka yɛlɛ ne ko bɔn jɛnɛ i bɛ fɛ ka yɛlɛ k'a wɔ n ko bɔn sɛ san ka d'a ma an b'o dun fɔlɔ an bɛ layɛlɛ ko problème t'a la ne terimuso yɛrɛ commencera ka n ko ka sira jama bɛ yan yɔrɔ la a ye wari bɔ k'a di a ye 2000 bɔ k'an ka sɛ san ne ko a ma k'an ka taa garantibugu fe yɔrɔ sɛ feere yɔrɔ dɔ bɛ yen n ko yɔrɔ lafiyalen n ko wala i bɛ yɛlɛ ka ɲɛ an taara an ye sɛ commandé ka boisson fɛ ne yɛrɛ kelen na a ko ayi k'ale fɛ n ko kɔni tɛ se ka kɛ ka sɛ san an ye ka boisson san i bɛ kelen kɔni minɛ a ye kelen minɛ an bɛ k'an ka sɛ dun an b'an ka répétition na cɛ bɛ yɛlɛ f'a ka sen di fɛn duguma n ko yɔrɔ n ko hey n ko ne ye bɔ de ye dɛ min b'i kɔnɔ i t'a ɲɛfɔ ni kanu kɔni don bɛɛ bɛ nka o kɔni o tan tɛ ne bolo dɛ a ko ayi k'o tɛ ko walayi o tɛ k'an y'ale fɛ ale tɛ sunɔgɔ su fɛ quoi ale bɛ bɔ Sevare de ale nalen ko nin y'ale siɲɛ 3 ale bɛ taa tuuru cɛ ka Tour d'Afrique munumunu a bɛ Kalabankura se la k'ale ma se ka sunɔgɔ quoi an y'o min fɛ a y'a fɔ k'ale fɛnɛ k'a ye écrivain ye ko artiste ka d'a ye an y'olu kumaw ni fɛnw fɔ ko a bɛ kuma français de la ne fɛnɛ bɛ n ka fo fara ninnu fɔ a ye a ko fɛn dɔ b'ale kun
histoire dɔ b'ale ka livre kɔnɔ k'ale bɛ fɛ n'ale ye mɔgɔ sɔrɔ min bɛ se ka ne ko an bɛ dɔnkili dilan an yɛrɛ jango ni histoire sɔrɔ n'o ka nɔgɔ ko ne bɛ sɔn k'a da ne ko ne b'a da k'ale bɛna livre kelen na ma k'a b'a ka mobili kɔnɔ n ko problème t'a la an tilalen a ko k'ale t'a dɔn a bɛ taa yɔrɔ min fɛ ko bari ale bɛ Sevare a ye kalama yɔrɔ min fɔ o n'an ka yɔrɔ yɛrɛ ka surun an tun bɛ ACI la ne ko bon an ka taa n bɛ sira don a kɔrɔ an taara se da la a y'a sɔrɔ a tun bɛ baro senfɛ a ko ni mɔgɔ ye ne dɛmɛ ko ne bɛ dɛmɛ sugu ne ko hali ni mɔgɔ min ye hali 500,000 di ne ma sa n k'a bɛ dɔ kɛ ne ka baara la k'ale bɛ dugawu kɛ ko Ala ka a ko ɲa awɔ an taara se da la ne ye sira don a kɔrɔ o yɔrɔ la a ye ne ka numéro minɛ ne y'a ka numéro minɛ n n'a tununa quoi a sera a ko ja ko yɔrɔ yɛrɛ man jan wa ko merci ne ko ayi n yɛrɛ siya min san ye fo an y'an porte bɛɛ kɛ a ko ne ma ko bon Mia ne tɛ wuli joona bari su fɛ ne tɛ sɔn ne ka sunɔgɔ bɛɛ tile fɛ 10 heures bɛ n la wuli mais ne ma wuli k'i insisté wari tɛ n bolo dɛ n tɛ waritigi ye nka n filɛ donni min kama n bɛ se ka 500,000 d'i ma a ko wallahi n bɛ se ka 500,000 ye mais wari tɛ n bolo dɛ n tɛ waritigi ye ne ma se ka sunɔgɔ sɔnsɔn ne bɛ n terimuso kɔri ne sigi cɛ ye kuma min fɔ a nana gawo la Kiyatu Kulubali a wulila a ko Mia wallahi n'i ye kɔri nin kɔri ni ye lawuli nin kɔ i hakili tɛ min na o bɛ bɔ a la su in na cɛ de b'a fɛ yan ni dugu jɛra i tɛna a wele i tɛ cɛ wele yanni ka Kiyatu tɔɔrɔ i kɔni man kan tɛ ka Kiyatu tɔɔrɔ bon ne y'o to yen komi ne ba fana tɛ sunɔgɔ so ne taara chambre kɔnɔ a ma ɲɛ ne taara a fa ɲɛna ne ba ko bon musokɔrɔba ko kana taa dɛ ni ye kunkolo tigɛla don n'i ka kunkolo wari de di dɔ i ma sɔrɔ y'i kunkolo tigɛ olu tɛ da ko la ko ayi dugu jɛra ne ye Ala minɛ ka to n ba fɛ yen fo 5 heures ne obligera ne taara n da dugu jɛra hali ne ma se ka dumuni kɛ ne ko est-ce que mɔgɔ bɛ se ka mɔ n ko ka ni jigilatigɛ saraka ma fɔ nin ye ne terimuso kɔni bɛ ne dɔgɔya dɔrɔn 10 heures sera ne y'a wele a y'a sɔrɔ an bɛ taalen sumu dɔ a kɛra jeudi ne y'a wele ko k'a bɛna wuli a tila k'i da fo 11 heures bɛna se siɲɛ 3 a b'a fɔ a tila k'i da ne ko Kiyatu n ka taa n ka sumukɛyɔrɔ la ni kɔni nin ye a da sago de fɔ an taara sumukɛyɔrɔ tellement ko jouera ne kan an ma se ka sumu o sumu mɛnna a tɛ ka daminɛ joona dɔrɔn an bari an tun taara an ka karamɔgɔ dɔ kɔ Baɲini Kulubali ne ko n ka taa so o ko wallahi ko ale yɛrɛ découragélen don k'an ka taa ne y'ale bila ka so ka na n sigi so sɔn ne ko nin ko in tɛ se ka to ne ye cɛ wele a tɔgɔ Emmanuel Dolo ne ko e ma fɔ ni e ni Ala cɛ bɛ sɔn ka ni jigilatigɛ ko cɛ girinna a wuli ko ne ka yafa ale ma ko ale ma fɔ k'ale se ka wuli k'an kun bɛnna yɔrɔ min kan station yɔrɔ min ko ne k'ale sɔrɔ ne yɛrɛ ma sɔn ka bouger sɔn nana k'ale bɛ yen ne ko ne fana moto ta ka tugu a kɔ ne ko n ba ma ne tatɔ bari n tun tɛ diɲɛlatigɛ foyi kɛ ni m'a fɔ n ba ye ne ba ko kana don a ka mobili kɔnɔ dɛ ne ko ne tɛ don ne tugu a b'a ka mobili kɔnɔ ne bɛ moto kan ko n'a sɔrɔ ko ne bɛ Ecobank dɔ yɔrɔ dɔn ne ko yan a yɛrɛ ko est-ce que dɔ tɛ aéroport ta ka sira an taara dɔrɔn a ye 500,000 bɔ a bɛ enveloppe la ka na di ne ma ko n'a ye ne diya ne k'a ka numéro effacer ne kana ale wele ale m'a kɛ foyi bi a bɛ se k'a kɛ dɔrɔn tɛ ale tɛ waritigi mɔgɔ ɲuman tɛ ban diɲɛ kɔnɔ hali sini o adamadenya bɛ ne n'o cɛ chrétien de don hali ni paquet ni fɛnw bɛ se Sevare ne bɛ taa n bɛ n ka degeden dɔnkili ninnu da wari minnu di a mɛnna bɛɛ lajɛlen n'i ka sababu sɔrɔ cogo don Ala ka sababu ɲuman k'an ye Mia dɔnkilida hukumu kɔnɔna na ninnu bɛɛ ye nɔgɔyaw ye est-ce que i ye gɛlɛya dɔw sɔrɔ wa n b'a fɔ n ye gɛlɛya sɔrɔ mais i t'o jate tant que ni fɛn min ka di ye o kan bari Ala ye chance min kɛ ne na n bɛ commerce kɛ k'a sɔrɔ art tun tɛ quoi hali n ba tun ma sɔn o ma ko commerce ka di n na n ka artisiya in to yen artisiya in ma nɔgɔn tuma bɛɛ a tun b'a fɔ n ye ka artisiya ma nɔgɔn ni n donna a la n ka n jilaja n yɛrɛ ko depuis ale bɛ yen depuis a wolola a ma deli ka sigi kolonitigi kɔrɔ ko n kungo la ye fɔlɔ jɔn ko ka taa den kungo la ye ko ni n donna la n sere n yɛrɛ ne tun bɛ taa commerce kɛ ka tila ka na don ka fɔlikɛlaw sara dɔrɔn
u ka fɔli kɛ ne kun ne kan fɛlo ni ne kun ko fɔli kɛla ma kuma ngai na dɔrɔn ni na bari ni kun bɛ na n'a bɛ fɔli kɛ i b'a sɔrɔ n bɛ dumuni ba boisson fɛn bɛɛ i yɛrɛ ba kun bɛ se ka nisɔndiya cogo min na dɔrɔn tellement que baara in ka di ye tiɲɛna ne o bɛ fɛngɛ o bɛ cogo min na i tɛ se k'a fɔ ko i bɛ gɛlɛya ko kuma fɔ mais Mia baara in tagabolo kɔnɔna na est-ce que maakɔrɔ kunda ka fara denmisɛnnin kunda kan mɔgɔ bɛ yen min ni Mia man di ya ɲɛ t'o la dɛ i hakili t'o la fɛnɛ ni hakili t'o la ka fɔ ne ni mɔgɔ man di ne ni bɛɛ ka di kɛlɛ tɛ Mia ni mɔgɔ cɛ furuko tɛ Mia ni mɔgɔ cɛ n'a ye min bɛɛ ye balimaya ni sinjiya hali sini olu balimaya yɛrɛ ka juguya bɛɛ o bari hali ne balimaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min ne ma taa u tɛ kɔ da ne de bɛ taa n ka manamanakanw daminɛ o ko bɛ diya wa hali an ka tɔnsigiw fɛrɛ bɛ ten ni ma taa don min u b'a fɔ ko Mia mana donc o la ne bɛna i tɔgɔ da ka di maliyɛnw ma sisan nɔ parce que maliyɛnw t'i tɔgɔ dɔn ne bɛna f'u ɲɛna k'i tɔgɔ ye ko Fatɔ Jamatigi Mia i ka hadamadenya yɛrɛ la fɛn jumɛn de bɛ yen ko man di fiyewu hypocrite n tɛ sa ne o man di ne ye dɛ k'a kɛ bari ne filɛ ni ne b'i fɛ dɔrɔn i b'a dɔn ɲɛ kan ni t'i fɛ fana wagati min n b'o f'i ɲɛna wa ni n dusu dara ne n b'a fɔ i ye n ko n kun diminen min kɔrɔ ni ne bɛ yen o y'o bannen Mia namu dumuni jumɛn de ka di ye to to ka di n ye dɛ to fana digo to ka di n ye to suguya jumɛn parce que to filɛ nin ye yɔrɔ bɔbɔtɔ bɛ yen kadɔtɔ bɛ yen sɛnɛfɔw ta bɛ yen miyankaw ta bɛ yen bamananw ta bɛ yen a fa sugu jumɛn ne bɛ nin bɛɛ fɛ e kɔni ka to sɔrɔ dɔrɔn ne ka to sɔrɔ dɔrɔn hali n b'o min fɔ n ka baarakɛla min bɛ n bolo sisan ale na don fɔlɔ a don min a dira a ma ne ko n k'a ka to tobi n ko ne bɛ fɛ ka burusi kɔnɔ bari ni nana to a ye wagati kan a bɛna Bamakɔ to dilan n ko a b'a ka to dilan a kana fɔ ko i bɛ Bamakɔ yan i bɛna nanfɛnw ta ka i b'a dilan cogo min i bɛ min dilan ka so voilà a don pour que ɲɛnafin ka bɔ i la komi ne cɛ ye miyanka a tora k'a tagi ne bɔbɔ fana don k'a ye bɔbɔ to dilan k'a ne y'a ci deni yɛrɛ sigira k'a bɛ kɛ yɛlɛ a ye to kɛ girinma ma donc e ye to bɛɛ dun ka miyanka kɛ yɛrɛ to la siɲɛ kelen ayiwa a kun bɛ Ala ka sabu ɲuman k'an ye kanubagaw an bɛ Dankoroba kɛnɛ kɔnɔna la ani maa min bɛ ɲɔgɔn bolo Mamou DIARRA bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Mia Mia sisan nɔ e ka film tourné ninnu kɔnɔ an b'a ye i bɛ rôle minnu jouer kuma dɔw la i bɛ juguyaw jouer kuma dɔw la i bɛ ɲumanyaw jouer mais min ye k'i sigi ka mɔgɔw layɛlɛ est-ce que i b'olu kɛ yan m'olu kɛ fɔlɔ mais o projet bɛ sen na a projet bɛ sen na projet bɛ sen na yɛrɛ de projet bari n b'a kɛ ten yɔrɔw la ten quoi mais projet in bɛ sen na ka kɛ mɔgɔw ka bɔ a kalama Mia adamaden o adamaden n'i bɛ baara o baara kɛ i b'a sɔrɔ rêve dɔ bɛ sɔrɔ i la rêve ye mun ye ne bɛ nin baara in kɛ ni n ka laɲini sabatira n bɛ kɛ nin fɛn masina ye don dɔ la ou soit n bɛ nin fɛn masina kɛ don dɔ la min bɛ to n kɔ rêve dɔ b'e bolo wa min réalisera ou bien min ma réaliser fɔlɔ rêve min bɛ ne na bari hinɛ bɛ na quoi kosɛbɛ hinɛ bɛ na o ye naturel ye hali n'an tora nin kuma na ne ma fɛn dɔ ne ɲɛji bɛ bɔ a yɛrɛ ma ni bɛ film tourner ni kasiko ninnu fɔra fɛn tɛ kɛ ne ɲɛna ɲɛji bɛ na a yɛrɛ ma ni n ka rêve réalisera ne bɛ fɛ ka hinɛ ka yɔrɔ dɔ dayɛlɛ n bɛ se ka hinɛ dɛsɛbagatɔw la cogo min o kɔni ka di n ye yɛrɛ ka souhait dɔ ye Ala ka laɲini sabati amina ya rabbi parce que ni ma jɔn o jɔn dugukolo ko sanfɛ f'i ka hinɛ ni hinɛna surtout wolomuso o de b'i ka sini nɔgɔya min an ka kurun b'a fɛ ka se cɛncɛn na nka hali sisan nɔ yan'an k'an kɔ don ɲɔgɔn na i ka clipu laban min bɔra i yɛrɛ ɲuman i ko k'i ye bɔbɔ dɔnkili da sisan nɔ i bɛ se ka dɔɔni f'an ye bɔbɔ dɔnkili na
ka a kuma ka dongli kuntigi an ye mina kuma min kan bari kelen bɛ yen o y'o dɔn kosɛbɛ kelen ma ye mun bɛ kuma kan musow de kan wa musow bɛ sɛgɛn min kɛ furuso ni fɛnw na zima mɛ dimiya hana wɛrɛ zima mɛ ye zima mɛ hana dimiya mi zima mɛ ye zima mɛ bɔtu hana wɛrɛ zima mɛ ye zima mɛ hana dimiya mi zima mɛ ye zima wɛ wani wawe zima wɛ tuite zima wɛ wani wawe zima wɛ tuite zima wɛ wani wawe yi ama wɛ tuite cɛ n b'a f'i ɲɛna tellement que bɔbɔkan in ka gɛlɛn ne yɛrɛ ye fɛn bɛɛ kɛ pour que n bɛ se ka bɔbɔkan in fɔ donc nin ye musow ladilikan laditɔ de ye référent ye musow ka yɛlɛ ne fɛ foyi tɛ yɛlɛ bɔ diɲɛlatigɛ la ni dusu suma ni fɛnw b'i la ni b'i yɛlɛ i bɛ lafiya furuso la ni fɛn sɛgɛn bɛɛ ye musow ta ye quoi kosɛbɛ o de bɛ dɔnkili kan sɛgɛn bɛɛ fɛn o fɛn mana wuli to tobi o fɛn o fɛn a bɛ donni ye musow ta ye voilà den ladon a bɛɛ ye musow ye a bɛɛ y'o ye o de la ni muso ko fɛn o fɛn ala sɔnnen b'o ma ɔ mais sisan nɔ dɔnkili laban in dun o baselen bɛ jumɛn kɛ o baselen bɛ jumɛn kan o baselen no bogotigi dɔ a kun jarabilen fɛn caman b'a kɔnɔ bari bɔ morceau caman bi ten quoi i b'a sɔrɔ u bɛ fɛn dɔ soulever mais u bɛ tila ka kuma wɛrɛ fɔ a kɔnɔ awɔ dɔnkili in daminɛ sunguru kun b'u ka foro la a ye kamalen dɔ de nana tɛmɛ a la kamalen in diyara ye kojugu a bolila a taara fɔ a somɔgɔw ye a n'a jɛɲɔgɔn ko kamalen dɔ tɛmɛna ale la n'i ye kamalen ɲɛkisɛ ye a jɛlen bɛ i b'a fɔ fulaw ka nɔnɔ kɛnɛ kamalen dun bɛ n'ale fɛrɛda min na ale fana kan ka taa yen mais a ko k'ale tɛ taa fɛrɛda in na ko f'ale ka bɔbɔ fini dɔ bɛ yen min da ka gɛlɛn ko f'ale k'o de sɔrɔ ko ne t'ale tɛ taa ba de ko a bɛ taa bana fa ko k'a bɛ taa k'ale n'a ye bɔbɔ fini la da nɔgɔma in de sɔrɔ k'a bɛ taa o de o kumaw b'a kɔnɔ ani n den ka jamana minnu bɛ jamana wariw dun quoi u ka fara an ka jamana wari la ayiwa u k'a to da de selen filɛ nin yiri ma ne ye n b'o kumaw fɔ a la olu kumaw bɛ fɔ a la ani muso mana wolo kɛ cogo o cogo komi bamanan b'a fɔ ko wara den kelen ka wusa ni jakuma segi fa ye voilà o zanaw olu fɛnɛ b'a kɔnɔ quoi Mia dɔnkilida taabolo kɔnɔ n ka kunkuni tigɛ awɔ yamisani cɔ ani yamɛ wa mu lo yamisani cɔ ani yamɛ wa mu azunu yaro ne yamisani cɔ nyaro ne yamisani cɔ ani yamɛ wa mu yira puyin oro farara nare yunu lo yira puyin oro farara nare yunu azunu yaro ne yira puyin nyaro ne yira puyin oro farara nare yunu alala dongili ngoni kadi alli ne ko meni shuye sa ne madala ni ne be se ka ni shuye parce que bobo dongili nun flene amano mi a dongili da bari ne flé me bobo kame ngani ko ha foli o de manogo mulu memba beme o de la ali abisa mo ko mulu be bobo kame ba do ne ka bobo kan fo chogo absan do ni mba jeje ni fe me abe fam wa okay sisa mia follow dongili da tabulu ani ambe domine ko bi famia jumɛn sɔrɔlen do e fɛ ala abe sira kelen wa ou bien ani mɔgɔkɔrɔbaw ka dɔnkiliw dacogo différence dɔ b'a la différence b'a la bari fɔlɔ an ka mɔgɔkɔrɔbaw kun bɛ répétition kɛ kosɛbɛ hali ne bɛ don a la tuma min i bɛ taa répéter de don o don a bɛ répéter mais sisan o man ca mais ɲɛ b'a la artiste denmisɛnnin caman u bɛ ka don a la sisan yɔrɔ caman fɛnɛ bɛ sisan u bɛ ka don a la o de bi sisan ta bari n'i taara i bɛ wari sara studio la dɔrɔn a bɛ dilan ka d'i ma yen o don ni kɛnɛ kan jalaki o caman man di ne ye
fo dɔw b'a fɔ ne ma ko wari de bɛ n bolo n ko wari tɛ ne bolo ni ne ko n bɛ fɛn min kɛ de n b'a prévoir ni n b'a a tracer n kan ka fɛn min ka sɔrɔ ka t'o kɛ projet dilan k'a bila voilà n bɛ t'o kɛ o don ani wari b'i bolo tɛ kelen ye olu tɛ kelen ye ni ɲɛ ni kan ko ye n bɛ fɛ a ka la sabati ani n bɛ taa wari gaspiller olu tɛ kelen ye d'accord min an bɛ foli bila i la folikan laban jumɛn b'i bolo ka se i ka fanuw ma ok folikan min bɛ n bolo ala ka n ka fanuw bɛɛ lajɛlen sago k'u ye amina yarabi bari mɔgɔw bɛ n wele fan bɛɛ n yɛrɛ tun t'a dɔn n suilen bɛ ka se yɔrɔ min ma ne b'a la n suilen bɛ ka se yen a kɛra comédie fan fɛ o a kɛra dɔnkili fan fɛ o mɔgɔw bɛ n wele u bɛ n féliciter o ka di ne ye quoi mais i jɔ dɛ yani an k'an kɔ don ɲɔgɔn na i ka film dɔ la i yɛrɛ dɔn bugu la Komana Magan de ko e ka yafa ma e ko e tɛ se ka yafa Komana Magan ma nin kelen yɛrɛ dɛ fana di ko ne bɛ se ka yafa cogo di Komana ye min kɛ ne n'a ma kɛ ɲɛna wa ni muso furula ni ma den sɔrɔ fana di ko ni fɛn fɛn fɔri ɲɛna k'i k'o kɛ walasa i bɛ den sɔrɔ i b'o kɛ ne b'an ka laada lakile na ni mankan nana ko ne k'o dabila ka tila ka na ko ne ka yafa i ma o ma nɔgɔn dɛ k'i minɛ k'i datugu ka ne minɛ ka ne datugu ne ma foyi de k'a la a gɛlɛyara ayi e k'i makun ala ka muso bɛ sɔn denni kelen na amina yarabi e delila e k'i makun i k'i bolo dɛ i bolo dɛ i dusu ka nin diyara an ye kosɛbɛ a bɛ kɛ tan de baara bɛɛ n'a tɛmɛ sira de don i bɛ se minɛ i bɛ so de la ni tɛ se minɛ i tɛ so la dɛ Faradiko n'ala cɛ don o don ni sera an dugura san toro ni karantira wallahi don o don y'i tan pɛri n ko malo y'an fɛ dɛra wa jɛgɛ y'an bolo sange sunbala bɛ yen datu ye yen wa tulu situlu o y'an pɛri koyi an tɛ taa maa dugura maa de ye n'an dugura maa de bɛ taa o dugura wa kɛrɛkɛrɛ y'an fɛ mun de tora n'an kora bere foyi san tɛ taa de koyi foyi den kelen de ma to nanko la bɛ situlu bɛ yen sumala ye yen sumala bɛ yen datu ye yen datu bɛ yen kɛlɛkɛlɛ misɛnnin ye yen kɛlɛkɛlɛ misɛnnin tigɛdɛgɛ ye budara mun tora bere foyi ma to a bɛɛ banna kuma foyi t'a la foyi ma to nanko la nka mɛ min fɛ o ɲɛna sangaw an n'a ka fɛn bɛɛ b'aw fɛ yen nɔ nanjini kɔni tɛ dilan aw fɛ yen nɔ o kuma na ne ko nanjini tɛmɛna sumala ni datu kan de ani jɛgɛ n'i y'o olu kɛ ɲɔgɔn na i ye najini sɔrɔ koyi i y'a sɔrɔ o ka di de koyi Mia mi fo dante foli min na i ka nali diyara n ye kosɛbɛ mɔgɔ ka ɲi i yɛrɛbakun de da u b'a fɔ ko mɔgɔ ma ɲi yɛrɛ da o n'a sira bɛ yen nɔ sira dɔw bɛ yen diyagoya de don f'i yɛrɛ k'a fɔ yalasa mɔgɔ wɛrɛ bɛ se k'a dɔn k'a ta i kɔ o kumana an bɛ sanka bɛɛ lajɛlen fo dante foli min na maa de bɛ taa aw dugu aw tɛ taa maa dugu nka ne kɔni b'a dɔn Bamakɔ falen don sankaw la Bamakɔ falen don sankaw la e ye jɔn ye min bɛ san kelen kɛ n'a ma taa san problème foyi t'a la mais Bamakɔ falen don sankaw la kanubagaw an tun bɛ Dankoroba kɛnɛ na ani Miya Jara tun bɛ baro la o kumana min bɔra miyako la bɛɛ lajɛlen y'i ka tɔmɔta sɔrɔ a la ni masa in b'an ka jɔnya jɔ an na don n'a nataw kɔnɔna na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Dankoroba kɛnɛ wɛrɛ kan aw k'an bɛn